الحمد لله الذي جعل هذه الأمة خير أمة أخرجت للناس، فقال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل فيها كتابه خير منهاج ونبراس، واصطفاها من بين سائر الأمم، وأفاض عليها ما شاء من النعم، ودفع عنها كل شر وبأس. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله المصطفى إلى الجن والناس، بعثه الله عز وجل ليكون لظلامنا بإذن الله ضياء ولأبصارنا جلاء، فجاءنا على حين فترة من الرسل وانطماس من السبل، كشف الغياهب والظلمات، وجاء من عند ربه بكتاب معجز الآيات واضح البيانات، فانهدم بنيان الوثنية وارتفع لواء الحنيفية. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار، وعلى من سار على نهجهم واتبع دربهم ما ترددت في الصدور الأنفاس. أما بعد، فاتقوا الله تعالى أيها المؤمنون عباد الله، وأحسنوا أخلاقكم يرفع الله درجاتكم. حافظوا عباد الله على الفضائل ومكارم الأمور يحببكم ربكم ويرضى عنكم. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، هناك مسألتان مهمتان لكل مسلم في هذه الأيام، وهما: ما حكم الاحتفال بأعياد النصارى؟ وما حكم أكل الأطعمة التي تطبخ لها؟ أما المسألة الأولى فقد قسم العلماء المحتفلين بأعياد النصارى إلى 4 أصناف، ولكل حكمه. أولا، إما أن يكون ذلك لمجرد موافقتهم ومجاراة لتقاليدهم وعاداتهم من غير تعظيم شعائر دينهم ولا اعتقاد من المشارك لصحة عقائدهم، وهذا يتصور في التهنئة أكثر منه في حضور الاحتفال. وحكم هذا الفعل التحريم لما فيه من مشاركتهم ولكونه ذريعة إلى تعظيم شعائرهم وإقرار دينهم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: وأما تهنئتهم بشعائر الكفر المختصة بهم فحرام بالاتفاق، فهذا إن سلم قائله من الكفر فهو من المحرمات، وهو بمنزلة أن يهنئه بسجوده للصليب، بل أعظم إثما عند الله عز وجل، وأشد مقتا من التهنئة بشرب الخمر وقتل النفس. قال كثير من السلف رحمهم الله تعالى في تفسير قول الله عز وجل: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، قالوا إن شهود الزور هو حضور أعياد المشركين. وقال عليه الصلاة والسلام: لكل قوم عيدا. أمي مسألة مني تنوكاكا أمي بركة شامل مسألة مياكا فنسيريا كان سي سباتي كان سي بيما وما سبامي ني مانتون باين في سياني مانتون تمنوي أيام في سياني كان مانتون مانتون مو نامي يوم جمرياني يومين أمي يوم بيكا بوكو جوم ما فهم ماندي مسألة مانتون يكاف سبانتيا ودي بسرو كان يوم جمرياني يومين كان يوم بيكا بوكو جوم ما فهم ماندي مسألة وما سبامي بجوم دويا بلا أسي كنو أمي وما سبامي أما باركالا أما جنافة ni ñoko chama babolo ka blasi kono ala mo kala kuma mum bena fo ka metlo ni man dam ala mo kala kan yani la fiya ka dam bela jani ma ala mo kala ame salatu ni kisini ni umma saba ala fa ka aka chilim baka ala tira muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alemmi ni ala ka jona sabantilo alemmi ni ala ye akela del fenye ko onka alla del aka fota na ka ketaw bela janina ni la ma bin tribe fe ka ala be ñoya ben to ko ñumana amma jini masaba ala fe be juma noyina ka salatu chama ke o chilen bayin ka ala mo kala ona digo be oni mo mo yi sim la kra bayin sim la nola
fo ka taa se lahara jɔlo ma an b'a ɲini masaba ala fɛ ka ala hinɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla ka ala yafa an jurumu ma ala m'o kɛla n badi alisilamɛw o tɛmɛnin bannen kɔfɛ n bɛ sara n yɛrɛ kunna ka n sara aw la ni ala ɲɛsiran ye an ye siran masaba alahu subhanahu an ye ala gasi sigi an ye an jogow laɲɛ fɛn mun b'an ni masaba ala cɛ an ye jija an ye o hakɛw an ye o hakɛ ɲɔgɔn dafa an ye kɛ jogo ɲuman walenbaga ye ko ko ni jogo juguya bɛ se ka sɔrɔ a la an ka an yɛrɛ yɔrɔ ma jɛ ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na an ka kɛ kuma ɲuman fɔbaga ye ala ye an yamaruya ni o le ye a ko an ye siran ale ala ɲɛ an ye kuma ɲumanw fɔ ni an siranna ala ɲɛ ka kɛ kuma ɲumanw fɔbaga ye masaba ala ko k'a b'an ka waliɲɛw laɲɛ ka d'an ma an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an ka waliɲɛw bɛɛ lajɛlen laɲɛ ka d'an ma ala m'o kɛla n badi alisilamɛw an bɛ waati min na ni waati kisi belebele fila bɛ yen a bɛ munumunu silama bɛɛ lajɛlen hakili la a kisi belebele fila limamu tɛmɛna yan o ye dɔw fɔ a la nka hakili jigi a bɛ mumini nafa hakili jigi a bɛ limaniyɛjɔnw nafa a kisi belebele fila ye jumɛn o de ye ka sinandanw sen don ɲɔgɔnya o ka fɛtiw la a kisi filanan ye jumɛn ye o de ye dumuni minnu bɛ tobi a kɔnɔna na ni sigiɲɔgɔnya kosɔn o bɛ suman nɔgɔn dɔw di o sigiɲɔgɔn silamɛw ma an bari alisilamɛw lɔnnibagaw kumala nin bɛɛ lajɛlen kan fɛn o fɛn n'an bɛ se ka ala sɔrɔ a sira fɛ sɔrɔ cogo la ɲuman na lɔnnibagaw kumala kan fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ jurumu ye an bɛ jurumu sɔrɔ a sababuya la lɔnnibagaw kumala nin bɛɛ lajɛlen kan o de kosɔn lɔnnibagaw ye tilani kɛ ka taa tilani sigiyɔrɔma 4 maa mun bɛ silandanw sen don ɲɔgɔnya o tilayɔrɔ 4 o tilayɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn o de ye maa mun bɛ o sen don ɲɔgɔnya ka bɛn ni folikanw ye dɔrɔn ka bɛn ni félicitations kanw ye dɔrɔn a tilayɔrɔ kun fɔlɔ ye o de ye o yɛrɛ min filɛ o ye bonne fête bonne heureuse o kumakan in filɛ ten dɔrɔn sabu tuma dɔ la e bɛ dakuru ɲɛ kelen dɔ fɔ ten i bɛ ɲinɛ ko dakuru ɲɛ kelen don ka sɔrɔ kɔrɔ de b'a kɔnɔna na alisilamaya bɛ kɔrɔ de filɛ laɲini min bɛ a kɔnɔna na o de kosɔn alisilamaya ka ɲini an fɛ ko n'an kumala an bɛ kumakan mun fɔ k'an y'an ka kuma fɔtaw kɔrɔsi sabu tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ ye ten i b'a fɔ i dakuru ɲɛ kelen na ten k'a sɔrɔ kɔrɔ dɔ de bɛ a kɔnɔ maa minnu tɛ silamɛ ye surtout chrétiens o de ka ca anw fɛ o ko isa ye ala ye o ko jésus ye ala ye ko jésus ye ala den ye maa minnu ka nin fɔ masaba ala dimina o kɔrɔ masaba ala ko kumakan nin yɛrɛ bonya yɛrɛ a tola dɔɔni san yɛrɛ ni dugu bɛ ɲini ka mɔmɔ kumakan nin bonya fɛ takadu samawatu wal ardu yatafattarna minhu a tola san yɛrɛ ni dugu bɛ ɲini ka mɔgɔ kumakan nin bonya fɛ mɔgɔ minnu ko den bɛ ala fɛ donc nin ye kuma juguba le ye nin ye jurumukan ba le ye nin ye filankafoya ba le ye donc mɔgɔ minnu bɛ o la sabati la k'a fɔ ko den bɛ ala fɛ k'a fɔ ko olu o ka nisɔndiya ko min yɛrɛ tɛ olu ka diinɛ yɛrɛ taabolo dɔ ye ni k'olu ka histoire yɛrɛ filɛ a t'olu ka histoire yɛrɛ kɔnɔ o ka diinɛ taabolo yɛrɛ tɛ alisilamɛw ye fɛnw créer lahalaya min na ka don alisilamɛya kɔnɔ a fana b'o lahalaya kelen ma o fana ye nin labɛn ten ka nin créer ten ka don o ka diinɛ kɔnɔ o yɛrɛ ka diinɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ ma sɔn a ma a sɛbɛnna mɔgɔw o yɛrɛ ma sɔn a ma o yɛrɛ ko ninnu t'an ka taasira ye nka n'a fɔra ko anw silamɛw anw nana ka na olu fo ni o folikan ye k'a fɔ ko bonne fête kala mun kan olu yɛrɛ ka sariya taasira la a t'a kɔnɔ yɛrɛ anw fana ka sariya taasira la a tɛ anw ka sariya taasira kɔnɔna na sabu alakira alayhi salatu wassalam a ko likulli qawmin iidan a ko fɛti de bɛ manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo ala ye anw ka fɛti d'an ma alisilamɛw an jija an ka wasa ni fɛn ye ala bɛ min d'an ma ala ye fɛti fila d'an ma seliden ni seliba selincinin ni seliba ala y'o min d'an ma
anw kana ka wasa ni anw ka seli ye o kana ka anw bɔ min ka manton tɛmɛni maaw bɔ o kana ka anw fana bɔ o kana ka anw wasa ka tila kɔ tuguni ka jumadonya d'a ma kɔ tuguni lɔgɔkun kɔnɔ tuguni o ye an ka dɔgɔkun seli ye an kana k'an wasa dɔɔni na an kana k'an bolo kɛ nin na fɛn o fɛn n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka diinɛ lanɔgɔ an bolo an k'an sen bɔ nin na an k'an yɛrɛ lasaniya k'an bɔ nin na k'an bɔ a la k'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen bɔ a la waati ko lo a waati a bɛ tɛmɛ waati tɔw bɛ tɛmɛ ɲɛ min ma waati fana bɛ tɛmɛ ten o lahalaya kelen na o de kosɔn lɔnnibagaw ko mɔgɔ min bɛ silamɛdanw fo k'o féliciter ka bɛn ni a ye Ibnul Qayyim o ye alisilamaya lɔnnibaga belebele ye a ko o félicitation kan min n'i t'a jatela kumaba ye ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim kumakan dɔw bɛ yen anw b'a fɔ ten anw b'a tala tɛmɛ sen na kumakan de ten k'a sɔrɔ kumakan in ko ba de masaba Alahu subhanahu yɔrɔ ele b'a fɔ la nin ko bonne fête e bɛ bonne fête nin fɔla ka lamun de kan tare b'i ye i ka jo bato la wa sabu o bɛ jo le bato tare b'i ye i ko Isa ye ala den ye wa folikan b'i ye i ko Isa ye ala ye wa walima folikan in bɛ kɛla ka bɛn ni mun ye chrétiens yɛrɛ ka sariya aslu la yahudiyaw ka sariya aslu la a t'a la anw yɛrɛ fana ka sariya k'an gɛn ka bɔ a ma tuguni o de kosɔn masaba ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ a ko walladhina la yashhaduna zura a ka jɔn ɲuman minnu mankutu ka mankutu caman fɔ ala jɔn wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama masaba ala ye ni jɔn ɲuman ninnu mankutu fɔ ni aya in kɔnɔ min kɛ a nana ka na jumɛn fɔ a ko jɔn ɲuman ninnu mankutu dɔ ye walladhina la yashhaduna zura mun tɛ galonkan sariya mun tɛ manamana sariya dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko galonkan o ni manamanakan o de ye ka silamɛdanw sen don ɲɔgɔnya o ka nisɔndiya la ka silamɛdanw sen don ɲɔgɔnya o ka fɛti la i n'a fɔ min lahalaya ɲɔgɔn bɛ anw ka nin waati in na o de ye bolofara fɔlɔ ye folikan a tahni'a félicitation kan dɔnnibagaw y'a yira n na k'a fɔ ko o ye haramu de bil ittifaq dɔnnibagaw yɛrɛ ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la yɛrɛ o yɛrɛ tɛ sɔsɔliko ye sabu kumakan dɔw bɛ yen dɔnnibagaw ka faamuya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a la nka ni yɛrɛ sɔsɔli yɛrɛ t'a la dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye a bolofara fɔlɔ ye a bolofara filanan إما أن يكون ذلك لشهوة تتعلق بالمشاركة كمن يحضر أعيادهم يشاركهم في شرب الخمر والرقص واختلاط الرجال بالنساء ونحو ذلك وحكم هذا النوع التحريم المغلظ أبولو فرف لنا ولي مؤمن تغيير بسلندون سينو نيويا oka nisɔndiya ninnu na o ka fɛti ninnu la ka la ka fɛti ninnu yɛrɛ ka di ale yɛrɛ ni ye fɛti ninnu ka di ale ni ye kana mun ka sabu ko minnu bɛna k'a kɔnɔ ko minnu bɛna k'a kɔnɔ dɔw ka di ale o dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye dɔrɔmi ye o dɔ ye jumɛn ye o de cɛw ni musow ka ɲagami ɲɔgɔn na o ka di ale ni ye o dɔ ye jumɛn ye bɔli min bɛ kɛ ka yala yala ka taa dɔn ninnu kɛ dɔn b'a la dɔrɔmiw b'a la cɛmaninw ni musomaninw ka ɲagami ɲɔgɔn na ni yɛrɛ ye haramu de ye anw ka diinɛ kɔnɔ hali ni fɛti ko tɛ yen o ye haramu de ye alisilama kan dɔrɔmi ye haramu de ye alisilama kan cɛw ni musow ka ɲagami ɲɔgɔn na ni dɔnbolo ye o ye haramu de ye alisilama kan ka dɔnnibagaw ko kɛrɛnkɛrɛnni bolo ma jurumu hakɛyaw bɛ ɲɔgɔn ye i bɛ jurumu dɔ kɛ waati dɔ kɔnɔ o hakɛya bɛ yen nka waati dɔw wɛrɛ fana bɛ yen kɔ tuguni n'i ye jurumu kɛ o kɔnɔ o jurumu o degere ka bon ala yɔrɔ ka timi a waati dɔ fana ka tuguni nin bɛ bila o lahalaya ɲɔgɔn de kɔnɔ fɛn min a haramuyalen don nka n'a nana kɛ k'a fɔ k'ile ka nin waati le kɛrɛnkɛrɛn ka ni jurumuko ninnu kɛ a kɔnɔ ka se ka silamɛdenw sen don ɲɔgɔnya o ka nisɔndiyaw la a kɔnɔna na lɔnnibagaw k'i ma ko i ye jurumuko min kɛ nin a bɛ fɔ o ma a tahrimul mughallaz o ye jurumu de ye jurumu min ni a kolo ka gbɛrɛ o ye komi ala ye ɲɛmɔgɔya haramuya ɲɛmɔgɔya tɛ bɛn a lahalaya si la nka maa min tigi bɛ ɲɛmɔgɔya kɛ ni walimuso wɛrɛ ye o ni min bɛ ɲɛmɔgɔya kɛ ni muso ye muso min n'o furu tɛ ladaga a ye hali jala o kɛ tɛ fila ye kelen ya a zina bil maharim wa bi ghayri maharim o lahalaya fila in i b'o bɔ ɲɔgɔn na lahalaya min na i bɛ nin fana bɔ ɲɔgɔn na ten o lahalaya kelen na
maa min tigi n'ale bɛ ɲɔmɔgɔya kɛ ni muso ye muso min a furu yɛrɛ sariya yɛrɛ m'a ladaga k'a fɔ ko aw yɛrɛ ka furu ɲɔgɔn ma sariya yɛrɛ ka jate kɔnɔna na maa min tigi bɛ ɲɔmɔgɔya kɛ ni o muso sogofa ye a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔmɔgɔya kɛ nka maa min tigi bɛ o kɛ nin ka ɲɔmɔgɔya kɛ ni muso ye muso min yɛrɛ furu yɛrɛ tɛ ladaga i ye a fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ o ma a tahrimul mughallaz o ye haramuyali de ye haramuyali min kolo ka gbiri o lafasani n'o kɔ tuguni ka tɛmɛ ka ɲɔmɔgɔya kɛ a fila bɛɛ lajɛlen ye haramu a fila bɛɛ lajɛlen ye jurumu kojuguba nka dɔ de kolo ka gbɛrɛ ka tɛmɛ dɔ kan donc nin ye bolofara filanan ye o de ye ka o sen don ɲɔgɔnya ka bɛn ni o ka jurumukow ye jurumuko minnu b'a kɔnɔ o jurumuko ninnu yɛrɛ haramuya n'o ka kɔrɔ nka n'a nana kɛ ka bɛn ni nin wagati in yɛrɛ ye i y'a dɔn k'a fɔ ko bolofa bɛ a jurumu kan kɔ tuguni bolofa bɛ a jurumu kan an bari alisilamɛw ni kisi ninnu ni ye ala ka sariyaw ye sabu anw b'a yira nin k'a fɔ ko sigiɲɔgɔnya minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ kɔlɔsi ka tɛmɛ anw kan hakɛ min kana ka kɛ sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ alisilamɛya y'o fɔ anw ɲɛna alakira alayhi salatu wasalam ani juifuw sigila ɲɔgɔn kan ani kerecɛnw sigila ɲɔgɔn kan a y'o ka hakɛw kɔlɔsi hakɛ jumɛnw hakɛ minnu tɛ don silamɛya gasi la sigiɲɔgɔnyaw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan hakɛw bɛ latanga Jibrila n'a tun nana wahyu di kira ma alayhi salatu wasalam n'a bɛ taa a b'i sara kira la min ma n'i sigiɲɔgɔn ye i janto i sigiɲɔgɔn la ko fɔ kira ko alayhi salatu wasalam ko tellement Jibrila tun bɛ to k'i sara ale la k'a k'i hakili to a sigiɲɔgɔn la ko fɔ a kɛra ale ɲɛnɛ i n'a fɔ mɔgɔ sigiɲɔgɔn yɛrɛ bɛ nin tiɲɛ ta silamɛya ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka dan hakɛya dɔ de la sigiɲɔgɔnya hakɛw bɛ yen nka ni min nana dulon alako la mɔgɔ tɛ tugula mɔgɔ kɔ ka gasi filɛ k'a fɔ ko sigiɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna o gasi kɛ di an bɛna an ɲɛ don ɲɔgɔn na di a nin ye maloya ye dɛ an bali alisilamɛw i bɛ min de bila i kun na i bɛ maloyala maa min ma ka don ala sɔsɔko la ka don ala kota da fɛ i y'a dɔn k'a fɔ ko masaba ala ko bɛɛ lajɛlen bɛna ale ma i kelen kelen wa kullun atihi yawma alqiyamati farda i y'a dɔn k'a fɔ e kelen de bɛ la i ka kaburu kɔnɔ ala bɛ ɲininka i kelen de e yɛrɛ fana kelen de bɛ kunu ni ala bɛ ɲininka e maloyala maa min ma ka gasi min filɛ nin ka don ala tana na ka don ala gasi kɔnɔna na ka sababuya kɛ n maloyala nin ma n maloyala nin ma sigiɲɔgɔnya kosɔn o bɛna fɔ ko anw yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn on est trop extrémiste an ka gɛlɛn an ka diinɛ na n bari alisilamɛya diinɛ ye ko nɔgɔn de ko nɔgɔnba danyɔrɔw de b'a la hakɛ de b'a la n'ala k'a ka diinɛ fɔ anw ɲɛna a bɛ hakɛya dɔw de bila a b'a fɔ ko nin ye ne ala ka dan ye nin ye ne ala ka baraji ye ko an ye dan nin yɔrɔ in na yan ni le maa min tigi danna ala danyɔrɔ la ala bɛ sara d'i ma lahara jɔlo nka ni maa min tigi ye ala ka danw sago ni jamana ɲɛmɔgɔ ye hakɛ dɔ bila ko mɔgɔ si kana tɛmɛ nin kan ni le min tigi tɛmɛn'o kan i bɛ dɔgɔyalima sɔrɔ i bɛ jalaki sɔrɔ a bɛ ten ala min ye anw dan ala sago de bɛ anw la n'a mako bɛ min na lo min na fana a b'o ta ale de bɛ anw la ɲɛnamaya ale de fana bɛ anw sa ale de bɛna tila ka an lakunu lahara jɔlon kɔ tuguni donc e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ nana nin duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ala juguya nin na e nana duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ka kɛ ala sago de ye ala bɛ fɛ i ye kɛ jɔn ɲuman ye lahalaya min na donc ni ala ko kuma fɔla i ɲɛnɛ k'a fɔ ko nin ye ala kumakan de ye nin ye ciden kumakan de ye nin ye lɔnnibagaw kumakan de ye sabu lɔnnibagaw tɛ kuma tala o yɛrɛ ma ye ten k'a fɔ ten ne lɔnnibaga min nana ka na i ni digɔn dɔ ta k'o don diinɛ kɔnɔ e de bɛ lɔ o kiti kɔrɔ lahara jɔ lo o fana o kiti yɔrɔw bɛ yen nka ala ka kiti minnu ko n'a lagbɛyani no nɔgɔ foyi si kelen t'a la an badi alisilamɛw an ye jija an y'a sen bɔ nin dɔw la ten an y'a ninkun saniya ka bɔ nin kofasugu ninnu ma ten alisilamɛya diinɛ faamuya yɛrɛkɛla waati dɔw tɛmɛna maaw tun ma faamuya kɛ kow tun ma faamuya maaw bolo nka silamɛya diinɛ faamuyala ala ka daluya bila an kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na hali n'i ma taa wajulikɛyɔrɔ la i b'i yɛrɛ waju i ka so kɔnɔ internet bɛ yɔrɔ bɛɛ portable wajulukanw ladilikanw kan sugu ka di ye dans toutes les langues tu viens en français tu viens en anglais tu viens n'importe quelle langue
L'islam est bien expliqué dans toutes les langues. Donc, dans le Bible, amade alislamaw an ye alisilamaya a faamuya hakika yɛrɛ yɛrɛ n'an k'a faamuya k'a ɲɛɲini k'a ɲɛlɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya an b'an wasa don ka kari ni fɛn ye masaba ala ye min d'an ma donc nin ye bolofara filanan ye o de ye ka o sendonɲɔgɔnya silantanw sendonɲɔgɔnya o ka dɔnkɛkow la o ni o ka dɔrɔnniw na o ni cɛw ni musow ka ɲagami ɲɔgɔn na o ye haramu yɛrɛ de ye ka kɔrɔ anw ka diinɛ la surtout kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma n'a nana kɛ ka bɛn ni nin wagati ye i n'a fɔ alisilamaden dɔw bɛ ala minɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ ka ko tɛ ko min ye ta fara ɲɔgɔn kan ka cotisation kɛ ɲɔgɔn kan ka wariw kɛ ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin ko ninnu ye k'an bɛna soirée kɛ an bɛna fête kɛ an bɛna nisɔndiya san banna san donna yan san jumɛn banna anw b'an ka bato kɛ san min na o san tɛmɛna sisan silamɛ caman yɛrɛ ma bɔ a kalama i bɛ silamɛ caman ɲininka an bɛ alisilamɛya combien mois de la nin o yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ o tɛmɛna muharram bigoli ka muharram tɛmɛ silamɛ caman yɛrɛ t'a kalama nka nin a jate faamuyali bɛ bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a kɔnɔ ka nisɔndiya sa ko n ka san kura sɔrɔ n ka san kura sɔrɔ dɔ de bolo ye sira ten n'a sɔrɔ ala ka bi dɔ de labɛn ka bila i ye walima bi naani de labɛn ka bila i ye dɔ de bolo la ten i bɛ nisɔndiyala anniversaire min na hali anniversaire yɛrɛ o yɛrɛ tun tɛ silamɛw bolo ka kɔrɔ o fana nana don ala o bolo tuguni anniversaire ko nana don ala tuguni i bɛ silamɛw yɛrɛ ye olu yɛrɛ b'o yɛrɛ cɛsiri ala kira alayhi salatu wasalam a ka ɲɛnamaya kɛ o a bange kunbɛnw caman tɛmɛna ala kira yɛrɛ min yɛrɛ mako don ala yɛrɛ ni sɛbɛnna ko de sɔnna ala kira alayhi salatu wasalam a tun bɛna kɛ k'a lankɛnɛmaya bɛɛ ye nka a k'a lɔn min de ka fisa a k'a lɔn min de ye hɛrɛ ye a k'olu ɲɛfɔ an ɲɛna a ko ale yɛrɛ bɛ sun don a bangelenw la a bɛ ala bato a la nka anw yɛrɛ nana wuli bi kira yɛrɛ ta dɔgɔyara anw na bɛɛ lajɛlen b'a silaman bɛɛ b'a ka anniversaire de la sisan bɛɛ b'a ka anniversaire de la yahudiyaw bɛ fɛn minnu kɛ ka gâteau bila ka joyeusew ni fɛngɛw fɔ ka a dɔnkiliw yɛrɛ la yɛrɛ silamɛw yɛrɛ dɔnkiliw de la silamɛ dɔ yɛrɛ bɛ yɛrɛ a dɔnkili min bɛ fɔ a kɔnɔ kuma min bɛ fɔ a kɔnɔ a yɛrɛ t'a kɔrɔ lɔn nka ale kɔni k'a minɛ ten dɔrɔn n bari alisilamɛw an ye an yɛrɛ lakunu la takunu imaa ala k'an gɛn ka bɔ o ma ala kɛra k'an gɛn ka bɔ nin ma ko la takunu imaa ko an kana kɛ kɔnɔ ku ye hadisa yɛrɛ kɔrɔ ye min o le nin an kana kɛ kɔnɔ ku ye sabu ni kɔnɔ tugula yɔrɔ min na k'u bɛ tugu a nɔfɛ o yɔrɔ la an kana kɛ ten anw ma nunjuru to mɔgɔw kɔ ten an bɛ don kow la ten ni an ka min ye ko ɲuman don o ko ɲuman tɛ o an kɔni b'a la ten an y'an yɛrɛ lasaniya ka bɔ ɲina k'an yɛrɛ saya ka bɔ nin ma o ye bolofara filanan ye bolofara sabanan o ye wa imma an takuna al-musharakatu bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala bi ta'zimi dhikra milad al-masih alayhi salam a bolofara sabanan o le silaman dɔw bɛ don a la ka fɔ ko nin ye waati ninnu a dɔ tɛmɛna 24 tɛmɛna a 31 a dɔw wɛrɛ bɛ nana tuguni a fila yɛrɛ ma ɲagamina olu yɛrɛ ma yɛrɛ sabu ni dɛngɛniya bɛ yen k'a fɔ ko isa bangera min na munna o tɛ kɛ san yɛlɛma ye 24 dɔw bɛ tɛmɛ yan fɛ yen 31 fana bɛ na tuguni komi yɛrɛ fila yɛrɛ ma ɲagamina olu yɛrɛ ma yɛrɛ a b'a ɲɛnabɔ a diinɛ labatobagaw yɛrɛ bolo yɛrɛ a ma ɲɛnabɔ olu bolo kuma tɛ anw silamɛw ma ala ka anw ka diinɛ ko k'a bange k'a walawala ka ɲɛ ka d'a ma sinon ni isa bange de bɛ 24 waati ninnu ye munna san tɛ yɛlɛma o kɔnɔ o tɛ kɛ san yɛlɛma ye k'a ko ban o bɛ kɛ dɔ la ye san bɛna tila ka yɛlɛma 31 dɔ wɛrɛ la tuguni donc maa min tigi bɛ o sen don ɲɔgɔnya ka a ŋaniya kɛ ko komi isa ye ciden isa ye ciden anw b'an ka ciden bonya ma a ɲinini don k'an ka ciden bɛɛ lajɛlen bonya ten o cogo la ye ten donc o de kosɔn an fana bɛ isa bonya ka la o kan isa bonya ten ɲinɛ ala kɔni ye limaniya kiramɔgɔw ma an ye limaniya ndabiɲumanw ma ciden minnu ci la ka bɔ ala yɔrɔ an kana ka limaniya a bɛɛ lajɛlen ma nka o limaniya in cidenw ma o de ye k'o labato o ka kuma fɔta n'o ka kɛtaw la surtout sariya minnu kɔnna anw ɲɛ ni a ma anw ka sariya baara dɔ fɔ anw kana k'o labato la nka n'a nana a bɛ anw ka sariya baara dɔw fɔ a b'an ka sariya baara dɔw sɔsɔ an kana k'an yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ o taa sira la donc bolofara sabanan o de ye mɔgɔ min tigi bɛ silamɛdaw sen don ɲɔgɔnya ka sababuya kɛ nabi ɲuman bonya ka sababuya kɛ kira bonya i y'a dɔn k'a fɔ ko
ko lɔnnibagaw ko i ma i bɛ o min don la i ka diinɛ kɔnɔ in ye i bɛ ko la koma min kɛra nin sabu i bɛ kiyasu de kɛra k'a fɔ komi anw kana k'an ka kira bonya alayhi salatu wassalam nabi ɲumanw don bɛɛ lajɛlen ye baden kelen ala y'a ɲin'an fɛ ko an ye nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bonya i bɛ o kunnamiri min kɛra nin i b'o min kɛra ten dɔnnibagaw ko k'a fɔ i ma k'i ye ka bida de k'o ye ko ye bida le ko ye ko sinsinni kura le o tɛ anw ka alisilamaya dɔ ye ko ye innovation de ye ka don anw ka alisilamaya kɔnɔ ala kira alayhi salatu wassalam a ma bange fiyewu ala kira ma fatu fiyewu a ma soma yɛlɛma fiyewu fo an ka alisilamaya diinɛ a y'a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ anw ɲɛna ka sɔrɔ ka fatu ka taa ala yɔrɔ nka ni aw nana ka na dɔ wɛrɛ don a kɔnɔ k'an b'o bila a kɔnɔ k'an bɛ fɛti wɛrɛ bila a kɔnɔ an bɛ lahalaya wɛrɛ bila a kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ ko innovation o ye bida ye o ye ko sinsinni kura ye ala kira ko an ma ko sinsinni kura bɛɛ lajɛlen ye fili ye ni do ka fili sira ye k'i tugu fili sira kɔ fili bɛ maa laban jahanama tasuma kɔnɔ dɛ k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la ala m'o kɛla a bolofara naaninan o de ye wa imma an yakuna al-ihtifalu maqrunan bi'tiqadi sihhati dinihim wa ridha bi sha'airihim mɔgɔ dɔ bɛ yen ale bɛ o sen don ɲɔgɔnya ka sababuya kɛ mun ye ko diinɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ ye kelen sa ko tɛmɛsiraw de tɛ kelen ye taasiraw de tɛ kelen ye alabato siraw de tɛ kelen ye ko bɛɛ lajɛlen laɲini ye i bɛ se ka ala sɔrɔ ɲɛma ma ɔhɔn kɛ a bɛ ten o filangafo yɛrɛ dɔw yɛrɛ laɲini ye a bɛ ala sɔrɔ ɲɛma ma jubatola dɔ laɲini ye a bɛ ala sɔrɔ ɲɛma ma sabu fɔlɔ kafiriw yɛrɛ n'o ko ɲininka ko mun kɔsɔn a bɛ ka nka jubato qalu ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila allahi zulfa nin ye filangafoya miiriya de sabu dɔw b'a yira k'a fɔ ko diinɛ ninnu bɛɛ ye kelen yahudiya o kerecɛnya o a bɛɛ ye kelen ninnu ko ka diinɛ yɛlɛma wa qalu ittakhadha arrahmanu walada ninnu ko den bɛ ala fɛ anw ko den tɛ ala fɛ ala ko lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad olu ko den bɛ ala fɛ ala yɛrɛ ko fɔ kɔrɔna kɔnɔ ala ko ninnu ko kafiriya la laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ala ko mɔgɔ minnu ko isa ye ala ye ko o kafiriya la walima ko ala den de bɛ isa ye ko kafiriyala akad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha mamun ko ala ye tigi sabanan ye o ko ala saba le bɛ isa n'a ba ni ala yɛrɛ isa ye ala dɔ ye a ba ye ala dɔ ye ala yɛrɛ fana ye ala dɔ ye ala ka ninnu ka kafiriya kuma fɔ kɔrɔna kɔnɔ ka nɔgɔ bɔ a la pewu nka ni de nana ye k'a fɔ ko olu ni alisilamɛw ka taasira k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i y'a dɔn k'a fɔ ko i ka filangafo le ladeli parce que filangafo yɛrɛ o mun bɛ jo bato josɔnnaw yɛrɛ kabini kira ka waati la n'o ɲininkala o b'a fɔ de k'anu bɛ jo ninnu batola le ce sont des intermédiaires pour arriver chez Dieu o ko jo ninnu y'o le ko ce sont des intermédiaires an bɛ jo ninnu bato nous adorons ces fétiches intermédiaire ya kɔsɔn o ka kɛ surunadolifɛn ye anw ni ala cɛ k'anw lasurunya ala la qalu ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila allahi zulfa ele maa min tigi fana bɛ ninnu yira ten k'a fɔ ko nin bɛɛ ye fɛn kelen nin ye ko a bɛɛ ye alabato sira nin ye k'a sɔrɔ ala dɔ k'a sɔrɔ siraw fɔ an ɲɛnɛ يحرفون الكلمة من بعد مواضعه وقو قد دين تقبلوا يلما ألقوا لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة من بلا جدي الله هل يكلي دان كريتين ينمو ألقوا قولوا لبتغوا ألقراكم صلى الله عليه وسلم أقول الذين يتبعون الرسول النبي الأمية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل أقول كريتين ينمو أول لمن يلا إن فكعب الأحبار نانيونو o lala o ka dinɛ taabolo la ka kira mamutu mɛn o ka kitabuw kɔnɔ injilaw kɔnɔ yen ancien testament ni nouveau testament kɔnɔ yen bibiliw kɔnɔ yen o bana ka limaniya kira ma ala ko k'olu wele maa kana n'o ye ala kira ko kitabutigi fɛn fɛn k'a lɔn k'a fɔ k'ale kira nana i ma limaniya ale kira ma i sara i ka taa sara kɔrɔ kan ko f'i bɛ don jahanama kɔnɔ lahara jaw la ala ye maa minnu ka jahanama kɔnɔ do fɔ ka maa minnu ka kafiriya fɔ ne ko ni alisilamaya diinɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko bɛɛ lajɛlen b'i ta kɛnɛ an laɲini nin an bɛ se ka ala sɔrɔ lahalaya min na dɛ ala ka waati de sigi cidenw bɛɛ lajɛlen ka ko la ni min ka waati banna o banna o sariya banna o yɔrɔ la yen fo n'a kɛra k'a fɔ ko o bɛ fɛn dɔ kɛla a ka sariya la o banna ka lasabati anw ka sariya kɔnɔ kɔ tuguni nin ye lahalaya naaninan ye dɔnnibagaw kumala min kan ayiwa ka bɛn ni silantanw sendoɲɔgɔnya ye o ka fɛtiw la
ka dabɔ féliciteliw la walima k'o senɲɔgɔnya yɛrɛ walima ka a bila i kunna k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye diinɛ kelen in de ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen in de ye donc nin miiriyaw an badi alisilamɛw ka miiriya tɛ an y'an yɛrɛ yɔrɔ ma jɛn ka bɔ a la an y'an bolo k'an ka diinɛ la an y'an ka diinɛ la saniya ka bɔ nin ma aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iri al-muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أما الإسلام قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وكره جمهور الأئمة إما كراهة تحريم أو كراهة تنزيه أكل ما ذبحوه لأعيادهم وقرابينهم إدخالا له فيما أهل به لغير الله وما ذبح على النصب أمبري الإسلام بلو فرا لبا ولي جمعين ودي الدمن فيهم وفهموا دي إسلام ما كساو بيا كبرين وياني أي واسين يومي الإسلام يالو نبغى بدو بي نوي ابن تيمية رحمه الله تعالى عليكو أكو وكره جمهور الأئمة أكو لوني مبغى جماكرو أو فراني نيونكا ويا كون إما كراهة تحريم حرمو تكون يلا سبو حرمو يلا هل يفلا كفو كون يلا هل يفلا كون يلا دوبي ويه حرمو تكون يلا بيو c'est interdit un point et puis ça s'arrête là oui a koni no konya su fa jume haramuta konya la lon ba do ye o ka kana tigali fen mine ka dum lon ba do ye akawe lon ba do ya bla mena jume kono karahatu tanzih ole ye konya mi ni islaman kana ki yire ni la sanya ka bo osman sugu dumunima sabu ala yan kwen ka bo fen do ma fen minumu ni o kana tigela na ma kana tigeli ala to ye oni fen mu kana tigela ni ju to ye wa ma uhilla li ghayri llahi bihi fen mi na joli bona ni fen wore foli ye akana tige to la mini ala to te kerenye o ka fen kana tige to juma de fola la juma de be fola la donc an bari alisilamaw an ye nunugun faamuya an y'a yɛrɛ lakunu an ye nin ko ninnu to yen ten a bɛ tɛmɛ an bɛna kuma datugu ni jumɛn ye o de ye maa tɔɔrɔ ye an bari alisilamaw ala kɛra ko an ma a ko a zulumatun yawma al-qiyam a ko tɔɲɔni o ye dibikuruba de ye lahara jalo o ye min b'i ma kɔnɔna lahara nka tɔɲɔni hakɛ dɔw bɛ bɔ i la duniya kɔnɔ yan dɛ o de ye maa minnu bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ka mɔgɔw tɔɲɔ ka bɛn ni nin waati nin dɔw bɛ yen o ka maa tɔɔrɔ lahalaya ye jumɛn ye n'olu ni mɔgɔ minnu bɛ so kelen kɔnɔna na o b'a bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ o b'a bɛɛ lajɛlen tɔɲɔ ale nisɔndiyara bɛɛ ye nisɔndiya ka fara ale kan ou bien mɔgɔ kana lafiya ale ka nisɔndiya kɔnɔ a bɛ dɔnkili tugu a la so kɔnɔ a bɛ bafo tugu a la so kɔnɔ a bɛ taa mikoro ni bafow luye ka na so kɔnɔ mɔgɔw ele bɛ so kɔnɔ ele bɛ location de la so kɔnɔ jamakoroba de bɛ so kɔnɔ tu n'es pas seul dans la cour mais ni ne k'i ka nisɔndiya kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ kana lafiya a kɔnɔ donc ale kelen ale bɛ mɔgɔ 20 cɛ ma so kɔnɔ a bɛ mɔgɔ 20 walima mɔgɔ 15 tɔ a b'o bɛɛ tɔɔrɔ hali ale ni dɔ yɛrɛ bɛ taa sira kelen kan o tigi yɛrɛ tɛ nin célébrer donc kana mɔgɔw tɔɔrɔ kana mɔgɔw tɔɲɔ o de kosɔn tɔɲɔni man di masaba ala ye hali lɔnnibagaw yɛrɛ ko hali selikan yɛrɛ k'i k'i selikan mabɛn kana mɔgɔw tɔɔrɔ ni selikan ye i ka selikan dan misiri kɔnɔ o ye seli yɛrɛ ye o ye o min bɛ kɛra ala kama kuma tɛ e bɛ taa ka taa misigiw duru sigiɲɔgɔnyaw kɔnɔna na quartierw kɔnɔna na dɔw yɛrɛ bɛ sira yɛrɛ tigɛ ka du kɔnɔ quartier mɔgɔw tɔɔrɔ ka ban ka so kɔnɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ka tuguni an bɛ alisilamaw tɔɲɔni man di masaba ala yɛrɛ tɔɲɔni bɛɛ tɛ bila la ka lahara kɔnɔ balawo caman bɛ anw sɔrɔ duniya kɔnɔ yan k'a sababuya kɛ i ka banabagatɔ dɔ tɔɲɔ a ka so bɛɛ lajɛlen kan a ma se ka sunɔgɔ
tɔɲɔni lahaliya dɔ fana ye jumɛn ye kɔ tuguni o de ye minnu bɛ a bangew ci ka pétard ninnu ci fana kɔ tuguni n bari alisilamɛw anw silamɛw an y'an sen bɔ nin na ten sa tɔɔrɔ caman b'ale bɛ nin na nafolo tiɲɛ b'a la hasaraw bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mɔgɔ tɔɔrɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ tuguni i k'i ka nafolo ta hali ye alimɛti minɛ ka bila nafolo la o man fisa ɲini ka nafolo ta dɛsɛbagatɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen kɔngɔ b'o la minɔgɔ b'o la o mako bɛ nafolo la k'olu jɛn a la i badenw bɛ yen maaw bɛ burusi kɔnɔnaw na jiko b'o la gwɛlɛya b'o kan k'olu ye k'o to yen ka taa nafolo ta k'a di denmisɛnw ma o bɛ taa don bange la k'a ci ka mɔgɔw tɔɔrɔ ka mɔgɔw effrayer ka mɔgɔw jasira bari alisilamɛw nin ye tɔɲɔni de dɛ nin ye tɔɲɔni yɛrɛ de ye silamɛw kana k'i bɔ nin na sabu jurumuko caman de bɛna ɲɔgɔn la ka fɔ a la i bɛ nafolo tiɲɛ ala k'an gɛn ka bɔ nafolo tiɲɛ ma i tal'o kɛ e de k'a ɲini kɛ nka ala ko i kana tiɲɛ ala ko an kana tiɲɛni kɛ ko an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye i k'i ka nafolo ta ka taa don fɛn in na ka ban ka mɔgɔw tɔɔrɔ n'a ye ka ban ka mɔgɔw tɔɲɔ n'a ye kɔ tuguni nafolo tiɲɛna i bɛ ban ka mɔgɔw lasiran n'a ye kɔ tuguni tuma dɔ la banabagatɔ dɔ lanimi so kɔnɔ maakɔrɔba dɔw lanimi so kɔnɔ ni mankan in yɛrɛ bɔ surtout waati dɔw tɛmɛna bɛɛ traumatisera jamana kɔnɔ donc ni mankan ninnu bɛ bɔ nin a bɛ mɔgɔ dɔw ka dusukun jangarow lawuli a bɛ mɔgɔ dɔw effrayer e m'a dɔn k'a fɔ nin dégâts bɛ lahalaya min na sabu mankan min bɔra ten dɔrɔn e fɛ mankan de y'a dan ye ten mɔgɔ dɔw lanimi a b'o lasara a b'o effrayer donc an y'an yɛrɛ saniya ka bɔ nin na an y'an yɛrɛ yɔrɔ majɛ ka bɔ nin na nin ye tiɲɛni de ye nin ye fasadi de ye nin ye israfu de ye ala ko k'an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye a ko wala tubadhir tabdhira ko an kana tiɲɛnikɛla ye a ko innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin a ko tiɲɛnikɛlaw kɛra sitana balima de donc an badi alisamaw an y'an yɛrɛ yɔrɔ majɛ ka bɔ nin na an balakaw fana kɔ tuguni o fana bɛ lahalaya dɔ wɛrɛ kɛ a kɔnɔ min tɛ silamɛmuso ɲuman si jogo ye ala ka sutura yɛrɛ de ɲini alisilamɛmuso fɛ k'i k'i yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sutura nka n'i dɛsɛr'o la kana taa dɔ wɛrɛ ta ka don i donni na tuguni ne dɛsɛra k'i yɛrɛ sutura kana taa dɔ wɛrɛ ta ka don i donni na i bɛ silamɛmuso yɛrɛ caman ye a bɛ ala minɛ ka taa kun digi ka bɛn ni nin ye walima a bɛ mɛsi don k'a kun fa ni ka min ɲininka ko lɛni don ko nin don a tɔgɔ silɔnbaliw de ka ca o bolo a kɛra mɛsi de ye o a kɛra lɛni de ye anw de k'a tɔgɔ la o sinon kira ma tɔgɔ dɔ fɔ anw ɲɛna ko nin ye mɛsi ye nin ye lɛni ye nin ye ala kira ko ma la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsila ala kira utiya jawami al-kalim a bɛ foroba kuma de fɔ hali san ba yirika kɔfɛ n'i nana ka na dɔ wɛrɛ kɛ a bɛ don a kɔnɔ tuguni peut-être tɔgɔ wɛrɛw bɛna bɔ a la kɛ dɔ wɛrɛ ko mɛsi u bɛ dɔ wɛrɛ ko lɛni perokew b'a la a tɔgɔw b'a la o min tɔgɔ lɔnna o min tɔgɔ ma lɔn ni kira bɛ kuma fɔ a bɛ kuma fɔ foroba kuma de musow bɛ sin min ta ka tugu o kunsigi la a kɛla lɛni de ye wa a kɛla mɛsi de ye wa a kɛla sugu de ye n'a bɛ tugu kunsigi la ka ban kɔni ala kɛra ko ala ka danga bɛ a mɔgɔw ma n bari alisilamɛw ala ka danga an y'an yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ o la dɛ tuma dɔ la i bɛ wuli ka don mɔgɔw kan n bɛ saraka bɔ n bɛ nin kɛ tan karamɔgɔw a ye dugawu kɛ n ye n kana ka mun kɛ ka nin kɛ tan tuma dɔ la i ka ala dimi min kɛ tan dɛ ala bɛ kan k'a tan ɲɔgɔn nin b'i la ten nin lahara na ten e t'a kalama donc an badi alisamaw an y'an janto nin yɔrɔ ninnu la an y'an janto an yɛrɛ kun na an y'an janto an ka denbayaw la an y'an ka denbayaw lasaniya ka bɔ ninnu la ni ne ka den dege ele bɛ nɛgɛsojeni san ka d'a ma ka bɛn n'a ye ele bɛ cadeau san ka d'a ma ele bɛ bâche san ka d'a ma ele bɛ fɛ den in lamɔ ni alisilamaya miiriya ye lahaliya jumɛn na den bɛ lamɔna a b'a faamuya k'a fɔ ko nin fana ye an ka tagabolo dɔ de ye i ka nin waati ninnu to yen nin waati ninnu bɛ tɛmɛ hali ni sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hali ni sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka kɛ sabu tuma dɔ la an bɛ taa o de ko k'an bɛ so kɔnɔ ko ni ma kɛ ko an denw bɛna ɲɛbɔ a tɔɲɔgɔnw fɛ mari alisilamɛw an bɛɛ nana duniya in kɔnɔ kelen-kelen dɛ nous sommes venus dans cette monde en détail on s'est retourné là chez Dieu aussi en détail an nana ɲɔgɔn sɔrɔ duniya in kɔnɔ yan kelen-kelen dɔ ma bɔ dɔ n'a kalama dɛ anw de nana ka na sigiɲɔgɔnyaw labɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ ala ko walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma fawwalnakum wara'a zuhurikum bɛɛ bɛ taa k'i ta tɔ in to yan dɛ e ni maa min farala ɲɔgɔn kan e k'a kɛ maa min kɔsɔn i bɛ taa k'a tigi to yan e n'a tigi mana ɲɔgɔn fɛ duniya in kɔnɔ yan donc ne y'a kɛ a tigilamɔgɔ kɔsɔn e bɛ taa k'a to yan ala b'a bɛɛ ɲininka kelen-kelen ala bɛ bɛɛ ɲininka kelen-kelen
amadi al-islamu wa isra masaba ala nya ay ala ka dawn korosi anya haklito ay la dunya in kun daga ka sum longolo amita do besra ole ko son ala kala kam alayhi salatu wassalam akoko ay to kata bo kaburu sola ko ay to kata kaburu la fa innaha tudhakirukum al-akhirah ne ra talaka ta shu la toy ma do be ka koroni do ye do ka koroni ha nunun lani be ma do be kene yere tumolu la katimi ile ka nga o tra la hara o la be dugo jukro olo ko so ni be fe ka to kire waju so ye to kata bo kaburu so la so ne mena dugo nye fe ya ete sera kaburu na e nyana ko kon ka jahila o ala ma lahiri kandi mashima koy ala ma lahiri kandi mashima ala kara ko amma ko ni yesu ke kana blay kuna ka fako dugo be je ki so al sama kana ga tene idha amsayta fala tantazir sabah ay kinyana ina fo dugo rete na gbaga soro ni et le soro ay kinyana ina fo so rete na ko kay soro donc no be al-salama kono no be miliyala ibe bara nyuman ke sabu abi kuna ka fo ibe se ka ala be nyoya ben to ya bela janina ala dunye kabako yirana se ya kun ina la haliya bela janina mari al-salama ay islam masaba ala nyi anya do ka fami se ka ala ben la haliya sufa bela janina ala do ba nyi na fe ko ngana ale be nyoya fa ka ke ka soro an kolon ko kain ale alai ko la tamutunna illa wa antum muslimun kangana son saya mane fo aka ke ka soro an koloni no de masaba alai ama ni masaba ala fe kan ke mo mun koloni mai ala mo kala ma mun fala ka metlo man da ma ala mo kala ka famnyal ko man mo nyaani ala mo kala kanun kanda ala mo kala kan kisi ga bo bore masuba ko ma ala mo kala kenya ni lafiya ka dama ala mo kala anga jangaro to ka kenya ni lafiya danu ma ala mo kala ka kenya ni lafiya danu ma ala mo kala anga tagaba to ama ni masaba ala fe ka ala hina ula ala mo kala aga chorba ni anga sheikhu al imam ali watara amso kala tireke ama ni islam bela jeni fe bela jeni ka do kai sabu ye anga dina nyamo ye o chesri chamanke ni dina yi kono na ni a furu nyogo blala nya la harata kala akaka al-islamu ka do ke oye ka sababu yake o ka chesri mi ke oye faya o lola faya jiya mun koro ni dina yi kono ma ni masama ala fe ka shi sabatini nanu ma ala mo kala a furu nyogo mun ya kono la harata kala ka ala hina wala ala mo kala ka ala ya fo ma ala mo kala ka ala hina bela janina ala mo kala ka medu wala oye ala mo kala ma ma ka mo billahi harama ni masaba ala fe ka ala hina no bela janina ala mo kala ka ala yafa no bela janin jurumuma ala mo kala ka nyana hina ka ni ala mo kala sayre ko hina ka kan bela janin ala mo kala son fe na nyuma ma ni masaba ala fe ko le dama ala mo kala fon fe no le bina ka sobe ka garje ga cien don ko ma ni masaba ala fe ka kisi ka bo ma ala mo kala ka kisi ka bo re kun toro ma ala mo kala ka kisi ka bo shaytan toro ma ala mo kala ka kisi ka bo dan fen jugu bela janin toro ma ala mo kala an le mini jamano ka basigi do kono ala mo kala ka basigi do nga jamana kono ala mo kala ka anta kala here ala mo kala ka shi sabasi ala jinsina ka ala mo kala rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma dhakarahu dhakirun allahumma salli ala muhammadin adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshik ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما